Ati filabara bɛɛ lajɛlen ɲakuma o bisimila an ka dɔ kibaru kɛnɛ kan kibaruya minnu b'an bolo ka dɔn ma a yɛrɛ k'a fɔ ko dilosiba dɔ minɛla n'o kɔni ye dɔrɔgu akɛringanaba dɔ ye ale tɔgɔ ko Awaba sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Lafiyabugu kɔda ma bisimilaliw kɛlen a fɔra a yɛrɛ k'a fɔ ko premier arrondissement maaw kɔni ye cogoya sugu bɛɛ labɛn u bɛ se ka muso in kɔni minɛ cogo min na muso in ka dɔrɔgu bɛ bɔ Gana de ka sɔrɔ ka dugu Mali kɔni dugukolo kan a bɛ ka tiɲɛni ladon kosɛbɛ sigidala mɔgɔw kunna barisa a b'a to denmisɛnninw fana bɛ o fɛn jugu in ta k'a min premier arrondissement mɔgɔw kɔni ye jateminɛliw kɛ u donna ko kɔnɔna la k'a wɔgɔbɛ u bɛ se k'a dɔn cogo min na aw yɛrɛ kɔni bɛ a ka feere kɔni boloda cogoya min na o kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ fɛn fɛn ye 25 kg kusi o kɔni sɔrɔla a bolo kusi o ye dɔrɔgu qualité wɛrɛ ye barisa a qualité ka ca ni muso in kɔni ka nin quantité ba min minɛla a bolo fɛn fɛn ye 2,500,000 a bɛ taga o valeur la CFA la premier arrondissement mɔgɔw kɔni y'a minɛ a minɛlen kɔ Mara Depo dala kan a défilé la a bɛ kasoboba la nin wagati min na o kɔfɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ Kati mara la a yɛrɛ k'a fɔ bana min n'u b'a wele ko grippe aviaire o kɔni yera yen nɔ barisa maa minnu ka baara bɛnnen bɛ sɛ mara ma a bɛ ka tiɲɛni la olu kunna kosɛbɛ o sɛkɔrɔ ninnu ni sɛ kɔni sara a bɛ ye k'a fɔ maa dɔ kɔni bɛ don o business kɔnɔna la u bɛ o sɛ salen ninnu kɔni ta ka taa feere dasu la ko bɛɛ lajɛlen k'i janto nin wagati in na fɛn fɛn sɛ dasuma ye maa kana n'a san wa fɛn fɛn ye sɛ banalen kɔni ye bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka i ka ta o sɛ ninnu na cogo min na pour que i kana na bana in sɔrɔ barisa sɛ bana dɔw kunna a bɛ se ka yɛlɛma adamaden fana fɛ o ko kɛlen a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu fɛn fɛn kɔni ka baara kɔni bɛnnen bɛ sɛ jago kɔni kɛli ma ani sɛ mara ma ko ni maa kɔni y'a ye k'a fɔ ko grippe aviaire kɔni yera yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn informer pour que o bɛ se ka bɔ ko kalama en temps normal kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ Jɛnɛ mara la ko an ka faamaw kɔni fɛn fɛn terroriste 203 terroriste u y'olu kɔni neutraliser wa fɛn fɛn 53 u y'olu interpellé olu minɛlen b'u bolo nin ko in kɔni kɛra opération dɔ bɛ yen nɔ k'u bɛ opération in wele ko aéroterrestre de grande envergure opération in kɔni tun b'a la ka wele tantɔ apparemment tagara Jɛnɛ dugudennin dɔ la n'a bɛ f'o ma ko Mura 17 km kɔni bɛ Mura ni Kawukuru o fana ye Jɛnɛ cercle dɔ ye u kɔni ye opération in mené o duguden filɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye datugu terroriste la barisa u ye fɛn caman manama fɛn caman minnu bolo fɛn fɛn ye moto 40 ani kɔ o y'o fana jeni n'o ye terroriste kɔni fana ta ye nin b'a yira k'a fɔ ko an ka faama mɔgɔw kɔni bɛ k'u jija kosɛbɛ Mali kɔni terroriste gɛnna ka bɔ Mali dugukolo kan ko nin ye action ye min kan ka féliciter kosɛbɛ barisa communiqué ba kɔni kɛlen u ye information caman di a ko in kɔnɔna la kibaruya laban b'an bolo ka d'aw ma a yɛrɛ k'a fɔ Mopti mara la courant tigɛba dɔ kɔni bolodalen bɛ olu mɔgɔw fɛ barisa courant kɔni bɛ tigɛ yen nɔ kosɛbɛ o kɔnɔna la jeunes kɔni farala ɲɔgɔn kan ka manifestation dɔ labɛn min ye k'a yira k'a fɔ directeur régional min kɔni sigilen bɛ EDM na yen nɔ ko u ka wuli ka bɔ yen nɔ ko k'a ka démission ka don ko barisa nafa t'a la courant b'a la ka tigɛ cogo min na a b'a la ka tigɛ ten tɔ o manifestation yɛrɛ kɔni kɛra mankanba ye barisa gaz lacrymogène kɔni taara ka fili population ma o kɔnɔna la Moptikaw kɔni bɛ dibi kɔnɔna dibikuluba nin wagati la depuis manifestation in kɛra ani bi cɛ Mopti fan dɔ bɛ yen nɔ kɔni yɛlɛ kɔni tɛ yen nɔ su fara tile kan information minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw kan bɛn